Octobre kalo kile mugan hani kononton sanba fila ni mugan ani saba hondu tele jabarani so abe odeka aw bela jele awni yantuma haw bisimila anga kunafundi keneka Ekafni o chakeda do ina be fo o ma ko Centre pour la gouvernance du secteur de la sécurité Genève oluye klefla barula sigike ni o damnina Octobre kalo kile mugan ani duru katasi amugan ani woroma uka o klefla barula sigin hokera société civile ani gendarmerie mugo ka fara polisuka kasika olu fara ɲɔgɔn kan klefla kono u kasika ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya lakana yɛrɛ ye fɛmi jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen olu jɔyɔrɔ ye fɛmi lakana kɔnɔna ani a kɛnɛ kan hukumana fɛn caman kan ni o ye réforme du secteur de la sécurité ani jar o yɛrɛ ye fɛmi o kumana olu bɛɛ lajɛlen a kɛnɛ kan o kɔnɔna u ye a ladɔnniya k'a fɔ ko min ye fasoden tɔn jɛkulu ye n'an b'a fɔ olu ma ko société civile k'o ye kulu fɛn fɛn n'a ka laɲini o de ye jama ka laɲini o bɛ se ka lasabati cogoya min na sariya sira fɛ ani fana ni a bɛ kɛ ka sɔrɔ a tɛ kɛ ni wari ɲini sira ye wa fana ko olu bɛɛ lajɛlen k'o ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen k'an bɛɛ dama ka kan lakana la ko sabula lakana hali ka fɛn dɔ natɔ ye jamana kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ne ka na ni kɔlɔlɔ dɔ ye ko ka o kunnafoni lase a seyɔrɔ ma k'olu bɛɛ lajɛlen ko lakana ye o kosɔn k'an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ko o ka bon lakana o koɲɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni min ye réforme du secteur de la sécurité ko o ye majɛ de majɛ min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ ka se ka hakili falen kɛ o koɲɛ la fɛɛrɛ mun bɛ se ka sɔrɔ walasa o majɛ ninnu olu bɛ se ka ladilan cogoya min na ani min ye jar ye o ye a ladɔnniya k'a fɔ ko jar k'o ye ɲɔgɔn dafa ani ɲɔgɔn dɛmɛ de ni Mali la ko o bɛ kuma cɛ muso denmisɛnninw ani banabaatɔ k'olu bɛɛ lajɛlen de jar ye ko sabula jar o ye adamadenw olu yɛrɛ ka fɛn sigilen sen kan kari tɛmɛni ni o kunbɛnna Octobre kalo tile mugan ani fila ma Mopti mara la Pinasi Nani ni ale tun bɛ ka a kun ɲɛsin Aribishi fanfɛla ma malo bɔrɔ 200 ɲɔgɔn na o de tun bɛ o kɔnɔ min ye kulu marifatigiw ye olu tagara sirada ni Pinasi Nani ninnu ye ni ka se ka malo bɔrɔ 200 ka olu minɛ ka taa ni o yɔrɔ la yɔrɔ min ma se ka lakodɔn nka yirala k'a fɔ ala barika la ko mugu ko o ma don mɔgɔ la Alhaji Bamusa Ture ni ale Medina Kura o dugutigi ye ani coordinateur du chef des quartiers Bamako kɔnɔna na ala ye ale miniji dɔgɔya tarata tɛmɛnen Octobre kalo tile mugan ani naani na ko sababuya kɛ bana ye a ka janaja o kɛra stade Omnisport Modibo Keita la ni o kɛra alamisa Octobre kalo tile mugan ani wɔɔrɔ an ka jamana mɔgɔba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan ala ka a dayɔrɔ nɛɛmaya n'an bɔra an bɛ taga Muritani o jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni o ye Mohamed Ould Abdel Aziz ni ale kun ye Muritani jamana ɲɛmɔgɔ ye san 2008 wagati kɔnɔna na ne ka taa se san 2019 ma ale ɲangira ni san 20 kaso ye ani fana ni k'a bololafɛnw ka olu minɛ a la ko sababuya kɛ ko ka to jamana mara la wagati min na k'a ye dantɛmɛ wale kɛ ni o dɔ ye ka se ka jago ko ka o kɛ ko ni u ka jamana sariya o tɛ taa ale ta bɔlen kɔfɛ ɲɛmɔgɔ 10 ɲɔgɔnna wɛrɛ olu fana minɛna ni o ɲɛmɔgɔ 10 ninnu cɛla u ka jamana minisiri ɲɛmɔgɔba kɔrɔ fila n'an b'a fɔ olu ma premier ministre o kɔrɔlen fila bɛ a la ani ka fara minisiri dɔw kan ani u ka jamana homme d'affaires dɔw olu kun bɛ a la o mɔgɔ 10 ninnu cɛla min u ka premier ministre kɔrɔ fila ye ani minisiri fila wɛrɛ olu ɲɛgira ni san 10 kaso ye ni ka olu yɛrɛ bololafɛnw ka o minɛ o la homme d'affaires olu ɲɛgira ni san 5 o kaso ye an bɛ taa Gambi o jamana kɔnɔ hakili jiginna kabini juin kalo o wagati la san 2022 denmisɛnnin 70 ɲɔgɔnna olu de sata o sababu bɔra sɔgɔsɔgɔ fura dɔ o de fɛ o kɔnɔna na denbaya mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna olu ye jalakili sɛbɛn don ko walasa ni mɔgɔ minnu sen bɛ nin ko la olu bɛ se ka ɲangi cogoya min na o kɔnɔna na u ka kiri dɔ o kun kɛra kabini juin kalo tile 18 o kiri in kɔnɔna na u tilala ka a bila ka taa Octobre kalo tile 24 na o senfɛ Octobre kalo tile 24 tɛmɛnen ni o kunbɛnna tarata ma a kiri baaraw olu tilala ka lawuli kura ye o senfɛ mɔgɔ minnu kun bɛ a jalakili kɛbagaw olu cɛla o ye kɛnɛya minisiriso ye ani cakɛda min fana ni u ka baara ɲɛsinnen don furako ma o yɛrɛ fana kun sen bɛ jalakilibagaw cɛla denbaya mɔgɔw 20 olu ye a laɲini kiri baarakɛlaw fɛ ko ɲɛɲini ka se ka da ni cakɛda kofɔlen fila ninnu kan ko walasa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ a kana se ka denmisɛnnin wɛrɛ sɔrɔ tuguni ani fana u tilala ka a laɲini $250 o ɲɔgɔnna ko o ka se ka sara denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kelen-kelen kunkɔrɔ an bɛ taa Tunisie o jamana kɔnɔna na
dolantano ka fédération ɲɛmɔgɔba ni a bɛ fɔ o ma ko Wadi Jari ale minɛna octobre kalo tile 26 tɛmɛnen ni o bɛnna alamisa ma ko sababuya kɛ jalakili sɛbɛn dɔ ni o donna a kama minisiri so min ka baara ɲɛsinnen don sinfilakaw ani farikolo ɲɛnajɛ o koɲa ɲɛnɛbɔli ma ko sababu kɛ k'u ka directeur technique ko o kɛlen ka sigi ɲɛmɔgɔya la ko kun kan ka kɛ ni dikiri nka ko min ni ɲɛmɔgɔ masinɛ ka a ka sigilen o kɛra ni bɛnkan ye ko ni u ka jamana sariya tɛ ta ka da o waleya kan a ye jalakili sɛbɛn don a kama. N'an bɔra an bɛ taga Congo RDC octobre kalo tile 24 tɛmɛnen na kulu marifatigi dɔw n'a bɛ fɔ olu ma ko ADF olu ye bingali wale ta ni ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔden dɔw ma minnu ye finitigilakaw ye o waleya ninnu kɛra u ka sigida dɔ de la n'a bɛ fɔ o ma ko Beni ni ale bɛ Congo RDC kɔrɔnfɛ yanfanfɛla la ni bingali wale ninnu kɛra sababu ye ni mɔgɔ 20 ɲɔgɔnna olu de nin tanyara. An lamɛnbaga ni an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli balasi aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka kulomajɔ la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ u ka cɛsiri la o bɔlen kɔfɛ n'a bɛ fɛ ka to ka an ka kunnafoni ninnu ka a lajɛ a bɛ se ka an sɔrɔ Mifa Production u ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la Facebook YouTube olu ni a ɲɔgɔnna caman ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ n'ala sɔnna a ma.